Bako ana lamini na bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Bɔjabate an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u wale ɲuman dɔn an ka kɛnɛ kan laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Bɔjabate k'a dɔn a bɛ jamana kunnafoni de maana Bɔjabate foli ani tanni kɛ n yɛrɛ ye radio so minnu daturulen don an na olu bɛ kunnafoni maana u ka duguw la u ka sigidaw la an ka foli b'u ye min ye maa sabajɛ ye baara in b'o kofɔ Mamutu b'an gɛrɛdigɛ la sɔgɔmada in na n'a ye wuli ka jɔ kɛ e ni ne fila kunnafoni an b'a dakolo walo sisan karamɔgɔ dungara naamu fala cogo bɛ di Bɔjabate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le démocrate maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko tiɲɛtigi fili man di Bɔjabate a k'i k'a dɔn jamana tɛ jɔ jamanadenw hakili tɛ sigi basigi tɛna jamana kɔnɔ abada fo k'a sɔrɔ i ka sɔrɔdasiw se b'u ye dabali b'u bolo u bɛ se fɛɛrɛ la Bɔjabate k'a dɔn ayiwa sebaaya dugu jɛra an ka sɔrɔdasiw fɛ Bɔjabate i k'a dɔn an ka jamana den minnu ɲaninen kun don minnu dɔrɔlen kun don u sigiyɔrɔ la Bɔjabate olu bi taa ka segin la bi ka sabati i k'a dɔn bɔlɔfuranjɛw la Bɔjabate hali ni sɔrɔdasiw sababu sɛbɛnnikɛlaw ko kuma min bɛ fɔ ɲɛdimi fura don kodimi fura tɛ Bɔjabate an ka jamana ka diyagoya kɛlɛ daga sigi an da la maa juguw ta ka n'olu sigi an da la diyagoya la Bɔjabate ko ninnu bana mini cogo a n'a kɛcogo Bɔjabate k'a dɔn a donnen don a dogolen tɛ maa si la n'an ka sɔrɔdasiw kuma n'olu ka jija kun tɛ n'u ka wuli ka jɔ kun tɛ Bɔjabate i k'a dɔn min ka san 10 ani kɔbɔ nin diyagoya kɛlɛ min b'an da la Bɔjabate i k'a dɔn sɔrɔdasiw ye faamuyali kɛ bi maa bɛ se k'a fɔ i k'a dɔn sira o de bi Bamanji fanfɛ anw tɛ bilen Bɔjabate ka sababu kɛ mun ye Bamanji ka ayiwa juguya maa fa gɛlɛ min ye tasuma ye k'a bila forow kɔnɔ malo mɔnen walima ɲɔ mɔnen jiginɛ k'a kari ka tasuma bila la walima ka baganw faa Bɔjabate e ko Bamanji yɛrɛ de tɛna k'u yɛrɛ disa an bɛ donni min na ko bi don o don Bamanji cɛ 10 cɛ 20 sira fɛ u kana sa u bɛ n'u yɛrɛ di an ka sɔrɔdasiw ma a y'an kɛ kasoladen ye a kana an fa Bɔjabate sɛbɛnnikɛla k'o sɔrɔla min na i k'a dɔn wuli ka jɔ kura faamaw ye min boloda sɔrɔdasi ɲɛmaaw ye min boloda Bɔjabate i k'a dɔn faali da kelen Bɔjabate i k'a dɔn an tɛ sigi k'u kɔnɔ bilen koyi min ye sɔrɔdasiw bi yaala de ka ayiwa min ye kunnafoni walima a dɔnna k'a fɔ u bɛ yɔrɔ min ka t'u ɲini f'u jabalaw la Bɔjabate i k'a dɔn k'u taden tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko tile 2 in na wuli ka jɔ min bolodalen don Bɔjabate i b'a ye k'a fɔ cɛ 17 Bamanji marifa a 19 Bɔjabate Lansoro Kɛt Bɔjabate i k'a dɔn Lansoro Kɛt n'o ye marifajuguden ye o 19 Bɔjabate o de minɛn'u na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Sofara ye ka taa bila min ye Abɔ Jangasabu ani Bajangara Bɔjabate décembre kalo tile 31 tɛmɛnen yankadi yen ye Bɔjabate i k'a dɔn u ma daw ma minnu sera ka porokoto k'u gɛn janvier kalo tile 12 tɛmɛnen Bɔjabate i k'a dɔn ayiwa min ye tɛgɛ ye o taara daw kan sabula min ye n'i bolila ka dangɛ Bɔjabate mobilitigiw n'i y'olu da i tɛ avion tigi da avion tigiw yɛlɛla sanfɛ Bɔjabate i k'a dɔn sama soso min ye Logori ye min ye Bankasi mara ye u taara k'u la ye Bɔjabate i k'a dɔn min ye mugujugu ye k'a sur'u kan Bamanji kologɛlɛ minnu bɛ u ka ɲɛmaaba filanan yɛrɛ dɛ tɛgɛ dar'u kan Bɔjabate i k'a dɔn Katiba Masina o ɲɛmaa dɔ don a tɔgɔ de ko Usumani Siribe u k'a ma ko Bobara Bɔjabate sɛbɛnnikɛla ko ani cɛ caman ɲɛmaaw na olu bɛɛ lajɛlen dajira i k'a dɔn mugujugu fɛ a ko n'o bɔra la Bɔjabate i b'a ye k'a fɔ min ye sɔrɔdasiw ka wuli ka jɔ ye kɔsa in na u kelen bɛ ka toit kura min da kɛlɛkɛbolow la Bɔjabate k'o de ma ko kɛlɛtigi min ye jamana camancɛ ye Alatona min ye Jabali mara ye Ɲɔnɔ Bɔjabate k'a dɔn sɔrɔdasiw ka wuli ka jɔ ani ayiwa min y'u ka dabali kura ye janvier kalo tile 15 san 2020 Bɔjabate i k'a dɔn ayiwa tu belebeleba dɔ tun bɛ yen jaja ye y'u dɔgɔrɔ de ye u ka maramafɛn an'u ka tiɲɛnifɛn caman de u ko min ma to ka na base logistique Bɔjabate i k'a dɔn o 2 u taara b'o kan ka tasuma yuru a kan k'a bɛɛ lajɛlen jeni ni k'a yɛrɛkɛ sɛbɛnnikɛla ko Bɔjabate i k'a dɔn ayiwa min
min ye Bamanju n'u korona u bi boli ka t'u dogo yɔrɔ minnu na o tukolo bande Bɔjabate k'a dɔn tan nana tugu o fana na sɛbɛnnikɛla ko an bɛ donni minɛ ko bi Bɔjabate k'a dɔn o kɔni bɛ kɛnɛkolojala de ka ɲininkali kɛ ɲɔnɔ jaabali Bɔjabate hadamaden bi tanga yɛrɛkɛ la maanifi bi yaala la i sago ni dungɔ na Bɔjabate sabula jaakuya kɛlɛ min ani jaakuya faali min bolodalen kun don Bɔjabate k'a dɔn banna a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Bɔjabate Bamanji min ye cɛ tan bɔ ɲɔgɔnko ye Bɔjabate k'a dɔn o fana dɛrɛ la min ye pick-up ye den ta ani fila marifajugu bɛɛ lajɛlen b'a sanfɛ ani moto Bɔjabate k'a dɔn y'o minɛ téléphone 57 min bɛ se ka kɛ sababu ye ka tasuma wuli Bɔjabate i k'a dɔn ani ayiwa engrais dɔ b'u bolo tɔni caman de ye o bɛ kɛ sababu ye min ye mugujugu dilanli ye min bɛ bali ka wuli Bɔjabate k'a dɔn tɔni caman de fana u y'o sɔrɔ sɔrɔsiw u ma da u ma Bɔjabate wuli ka jɔ ni cɛsiri bolo kan sɛbɛnnikɛla ko dugu wɛrɛ minnu bɛ o dafɛ Bɔjabate k'a dɔn u y'u nɔbɔ k'u gɛn Bɔjabate i k'a dɔn a ma ɲɛ min kɔ dimanche tɛmɛnen janvier kalo tile 16 Bɔjabate i k'a dɔn u ka ɲɛma maa fila Bɔjabate ani cɛ 13 Bɔjabate k'a dɔn olu nana u yɛrɛ di an ka jamana sɔrɔdasiw ma Bɔjabate k'a dɔn sabula taayɔrɔ tɛ muguti yɔrɔ tɛ u y'a dɔn k'a fɔ boli banna Bɔjabate k'a dɔn u ye marifaw ni fɛnw bɛɛ fili k'u bolokala kɛ u kukala ye ka n'u yɛrɛ di an ka sɔrɔdasiw ma a y'a minɛ Bɔjabate a kana an fa anw kɔni bolila wa anw ni bɔra a la bi anw ni bɔra a la sini min kan ka kaana a y'o kaana sɛbɛnnikɛla ko Bɔjabate an bɛ donni na ko bi Mali armée ka jɛgɛlɛya a n'u ka cɛfarinya a jubaju ye an ka jamana ɲɛmaaw ye dɛ an k'o fɔ ka nɔgɔ b'o la a jubaju ye jamana ɲɛmaaw ye dɛ Bɔjabate an bɛ donni na ko bi yɔrɔ yɔrɔ kun kelen bɛ siranya fɛn ye ni Bamanji kelen bɛ k'a k'a sago ye Bɔjabate a bɛɛ lajɛlen bosuluw la bi a ko an bɛ donni na ko bi sanayɛlɛ kɔni k'an b'an da ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le démocratie kɔnɔ a ka bi bɔli la l'Express de Bamako karamɔgɔ Dabatukura ne bɛ n tigɛ don fasiriba n'o ye Musa Jara Musa a ko min kɔni an ka jamana ye karamɔgɔ Dabatukura an sigilen bɛ an bɛ ka lajɛli kɛ an sigilen bɛ an bɛ ka mɛnni kɛ Mali bɛ Amérique kɔnɔ n'o ye CEDEAO ale ni UEMOA ka tigɛdi ɲɔgɔnma ye fasiriba ko Mali ka ni janfa jugu karamɔgɔ Dabatukura an bɛ mɛn ka nin tariki in da dɛ fasiriba ko n'i y'a sɛgɛsɛgɛ sɛkili foroko mana maa ma kun suwa a ko gabakurun b'o janfa la a ko Alasani Daramani Ouattara n'o ye Koniwarikaw ka masakɛ ye karamɔgɔ Dabatukura bɛɛ lajɛlen bɛ k'i bolo dengɔni ɲɛsin a ma janfa jugu Mali kan cɛ nɔ tɛ muso tɛ Ado don fasiriba ko min ye Ado ye e ko a yɛrɛ fɛnɛ kamana gɔnin tɛ de karamɔgɔ Dabatukura min kɔni ye an ka jamana ye Ibrahim Boubacar Keita utukalo dɔ tile 18 fanga darakila ale la o kuma Ado y'a ɲimi o don in kama ko ma bɛn ale ma k'an bɛ bɛɛ jɛ fanga kɔnɔ n'o ye démocratie ye o kuma min ye jamanadenw y'u wakili ta ka da maa min kan ko surasi man k'o bɔ a ka sigiyɔrɔ la karamɔgɔ Dabatukura ko tɛ bɛn fiyewu fasiriba ko min ye Ado ye o don in kama farafinna tilebiyanfan jamanakuntigi tɔw a y'ulu kɔnɔna suruko ni ka u fitinɛ k'u kɛ Mali kan Mali surasiw filɛ ne ka min kan tɛ jɛn n'a ye o kuma an ka kangari belebele da u ye n'u ma to an ta la min kɔni ye dancɛw ye an ka datugu dancɛ datugu k'a kuma bɔra maa min da kɔnɔ k'o de ye Ado ye fasiriba ko a ko min ye Alasani Daramani Ouattara ye ni dancɛ datugura a bɛna laban cogo di kɔlɔlɔ jumɛn bɛ a la masiba jumɛn bɛ a la karamɔgɔ Dabatukura ko a m'a miiri o la koyi sabu min ye a jɛɲɔgɔn caman yɛrɛ bɛ yen olu kɔni y'a jira k'a fɔ Alasani Daramani Ouattara ye a bara ta Ado i sigi ka jateminɛ kɛ i sigi k'i miiri dancɛ mun n'an y'a datugu an ni ɲɔgɔn cɛ sanni feere mun b'an ni ɲɔgɔn cɛ filanin teriya mun b'an ni ɲɔgɔn cɛ a bara ta kɔlɔlɔ tɛna da Mali dɔrɔn ma dɛ an ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛna u niyɔrɔ sɔrɔ a ko la a ko k'o tɛ baasi ye Mali ta kɔni ko na juguya n'olu ta ye fasiriba ko min ye Alasani Daramani Ouattara ka jamanaden caman bɛ yen olu yɛrɛ kɛlen bɛ ka wulikajɔ k'a nɔfɛ ko Ado o kuma karamɔgɔ Dabatukura k'a ma miiri fɛn dɔ la dɛ min ye mandat 2 ye Koniwarikaw ka jamana kalafili y'o ye ko mun na ko Ado ye jamana sariya sunba yɛlɛma ni ka coup d'état kɛ jamanadenw na ko kuma k'a ɲinɛna o kɔ ayiwa ko ni Mali surasiw ye coup d'état kɛ IBK la o kuma ko ale fana ma coup d'état kɛ Ivoirien na wa o kuma ko Ado kana ɲinɛ o kɔ koyi k'a sigilen bɛ fanga mun na ko jamanadenw ka fanga don a ta tɛ k'a ta banna fasiriba ko a ko a ye maa min fana sɔrɔ ka fara ka jɔ kan o de ye Alpha Condé ye a ko Alpha Condé fana coup d'état kɛ Laginɛkaw la k'o kɛra bɛɛ ɲɛna CEDEAO ye mun ko la
parce que ba ko ako Alassane Dramane Ouattara filɛ ka dangana jugu mun ta ka Mali sɛgɛrɛ karamɔgɔ daba tungura k'a kɔlɔlɔ tan tɛ kɔlɔlɔ min ni jamanadenw kɔni bɛna sɔrɔ karamɔgɔ daba tungura min ye Burkina Mali ka taa bila Sénégal ale ni Konowari yɛrɛ parce que ba ko an bɛɛ lajɛlen b'an tɔmɔta sɔrɔ nin ko in na sabu jamanadenw ye kule daminɛ ka ban maa minnu bɛ dancɛw la karamɔgɔ daba tungura olu kulekan ye fɛn mun ye tile bɔ fo ka taa tile ben o de ye joona joona a ye dancɛw dayɛlɛ maa minnu bɛ ji danganaw na n'o ye fɔriw ye olu fana tulokan ye mun ye tile bɔ fo tile ben a ye dancɛw dayɛlɛ parce que ba ko a ko n'i taara Sénégalikaw ka fɔri la ben karamɔgɔ daba tungura ko yen kɛmɛ tomo ye baarakɛlaw sigilen bɛ k'u bolo don da kɔrɔ janko a dɔnnen don k'a fɔ ko ja Mali de tun bɛ ka Sénégali balo ni ko ma kɛ côté dɔn nanga defu a filɛ dɛ ni ko ma kɛ côté dɔn parce que b'a ko Musa Jara a ko min ye Sénégalikaw ye olu yɛrɛ ka politique maakolo girin dɔ bɛ yen n'o ye Ousmane Sonko ye Ousmane Sonko karamɔgɔ daba tungura ale yɛrɛ lajɛ belebele boloda a ye mun fɔ ka jamanadenw wuli k'a yira k'a fɔ min ye Macky Sall ye o tuma n'a dun ma kunnaja an bɛ sɔn ka bɔgɔ k'a ɲimi ɲɔgɔn na dɛ o tuma min ye Macky Sall ye dancɛ mun bɛ ani Mali cɛ a k'a dayɛlɛ joona joona olu b'o de fɛ siga t'o la Sénégalikaw fitinɛna karamɔgɔ daba tungura diɲɛ ma don o don Sénégalikaw bɛ wuli ka jɔ kɛ o tuma k'a yira k'a fɔ ko jagoya fɛn ka mun filɛ ne ka kɛ Malidenw kan ko Malidenw n'o man kan siga t'o la n'i ye CEDEAO ka sariyaw lajɛ karamɔgɔ daba tungura nin t'a kɔnɔna la o tuma min ye ka fiɲɛ tigɛ Mali la ko maliyɛnw fali ko de b'u kɔnɔ wa mun de ko b'u kɔnɔ o tɛ se u tɛna se ka fɛn kana hali ni min tɛ nin ye o tɛ se parce que b'a ko min ye farafinna jamanadenw ye u y'a yira k'a fɔ k'u b'u tigɛ di ɲɔgɔn ma min ye nin kalo in tile 22 karamɔgɔ daba tungura ko farafinna jamana bɛɛ lajɛlen bɛna wuli ka jɔ kɛ dɛ k'a yira CEDEAO ɲɛmɔgɔ la k'u binna Mali kan u ka da yɛlɛ Malidenw ka jamana y'u ta ye u ka yɛrɛma hɔrɔnya b'u bolo min ka d'u ye u b'o de kɛ ni san 20 ka d'u ye k'u b'o de boloda munna u bɛ don Malidenw n'u ka hakilinaw cɛ maa ɲɔgɔn ye a filɛ dɛ ni Alassane Dramane Ouattara ma kunnaja a bi ci a da i b'a fɔ ko nkɔyɔ a kana siga kunnafoni filɛ nin ye hali an ye min bɔ Express de Bamako kɔnɔ Musa Jara ale ka sɛbɛnni don Jabate namu ni san ye wulu bugɔ kungo kɔnɔ Jabate kana ɲininkali kɛ i k'a dɔn sira dɔnbaliya tɛ a b'a tigi de kɔnɔ Jabate n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Alhaji Abe Haidara Alhaji Abe Haidara Jabate i k'a dɔn an bɛ taa n ɲininka ayiwa chambre commerce président min ye Yusufu Bacili Yusufu Bacili a kan ka sɔrɔ Mauritanie Nouakchott Yusufu Bacili an sɔgɔma ayiwa président an tulo b'i la Mali bɛɛ tulo b'i la i bɛ direct la ayiwa an b'a fɛ k'a dɔn kununko a kun bɔra Conakry ayiwa n y'a dɔn ayiwa kununko asafurla a kun kan ka sɔrɔ Mauritanie Nouakchott ayiwa a ko mun t'u ka baara ye ani u tɛ mun ɲɛdɔn ka mɔgɔ caman bila fili la i y'a fɔ cogoya min na kunna sini an taara Laguinée ani ministre 5 Abdoulaye Diop de ye chef de mission ye ani ministre des finances ani ministre des mines ani ministre de l'administration territoriale ani ministre des transports an taara kuma ni Guinée autorités ye anu ka port mɔgɔw ka yir'u la k'a fɔ an nana comme u ye jaabili kɛ tɔ min na CEDEAO ye déclaration kɛ k'a fɔ ko u ye amadu na olu nana wolo yɔrɔ bɛɛ la k'a fɔ ko k'olu sen t'a la k'an ka na ka na u bonyamasegin barikada f'u ye ka ɲini u bolo fana ni Ala sɔnna nin ko in an b'a a kɛ ba la an bɛ tɛmɛ u fɛ yen nɔ an y'u ka port visiter u ka port capacité bref ka bɔ Bamako yan nɔ ka taa Conakry ka bɔ Conakry ka na Bamako gɛlɛya fɛn fɛn kan ka se ka k'a la acteur fɛn fɛn b'a sira la an ni olu bɛɛ sigira k'a bɛɛ kuma fɔ k'a ban pewu u ka président y'a fɔ an ye k'a fɔ ko yan ale tɛ datugu ale b'a considérer anw ni olu bɛɛ ye kelen ye an kana tɛmɛ u ka port la u tun bɛ condition mun kɛ kɔrɔlen u ye dɔw yɛrɛ de bɔ a la k'a fɔ ko condition t'a la an ka na cogo min y'an jɛya an ka baara kɛ n'o ye an bɔra kunna sini Conakry an taara Mauritanie an sera yen nɔ ani olu autorités ani service technique mɔgɔ da bɛ minɛn ko la ka bɔ port la
ka se fo gogi an olu bɛɛ kumana kelen gɛlɛya fɛn fɛn ka se ka sɔrɔ ko la comme détail t'a la an y'a bɛɛ fɔ ka ban u ka ministre de l'administration territoriale ani ka affaires étrangères u ko k'u ka président ko yana an ka na ye ko n'an nana discussion na ko condition t'a la donc u k'a ma ko an k'a faamuya an kɔni bɛ discuter ka point fɔ ka fɔ yan de gɛlɛya ye yan de nin kan ka kɛ tan nin kan ka kɛ tan mais an k'a considérer ko u sɔnna bɛɛ ma. Oui, mais président an kun y'a mɛn waati la réseaux sociaux kan ko Mauritanienkaw ko ayiwa CEDEAO ye min fɔ k'u b'o de kɛ k'u ka yɔrɔ datugulen don o tɛ tiɲɛ ye. O tɛ tiɲɛ ye. et puis an yɛrɛ bɛ taa Mauritanie. minɛnw bɛ ka changer ka na yan nɔ. tabarikala. Mauritanie tɛ CEDEAO la o Mauritanie kun bɛ CEDEAO la a mɛnna u bɔra. et puis sanction ma kɛ. Mauritanie bɔra CEDEAO la. et puis sanction ma kɛ minɛnw bɛ bɔ Mauritanie ka na yan. donc an taara yen nɔ u y'a kurakuraya k'a f'an ye. ko an bɛ décision kɛ k'a point identifier yan de gɛlɛya mais an k'a considérer. olu sɔnna bɛɛ ma sans condition. Oui, mais président b'a fɛ ka min dɔn. min ye nin port fila ye Conakry port ani Nouakchott port. kɔrɔlen Mali bi port ani Dakar port la. est-ce que capacité min bɛ o port ninnu na a bɛ ninnu na wa o ye kelen ye filanan est-ce que sécurité parce que rébellion bɛ sen na Mauritanie yan fan in fɛ gɛlɛya t'a la wa. voilà ni kuma ɲumanba ye pour que n bɛ fɛn dɔw f'i ye i k'a faamuya. awɔ. n'i bɛ bateau boli yɔrɔ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ la ka na port ninnu na. n'i ye minɛn kɛ bateau belebeleba kɔnɔ. o de ka nɔgɔ ka tɛmɛ n'i y'a kɛ. ni bateau belebeleba fana bɛ taa port mun na. o k'a sɔrɔ n'a sera dangan na. a ka dun. mun b'ale tɛ yen. kɛ awɔ. Mauritanie ta. kɔrɔlen. a tun bɛ mètre 9 la. o y'a bila mètre 13 la sisan. k'u ka kɛ tun ye 2 ye. o y'a kɛ 7 ye sisan. kɛ dɔ b'u bolo. o y'o kɛ mètre 15 ye. o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko bateau mana na. 50,000 tonnes. n t'a dɔn o bɛ fɔ bamanankan na cogoya min na 50,000 tonnes. tɔni 50,000. ba kɛmɛ duuru. donc o de bɛ se ka bateau bɛ se ka na o la ka jɔ. bateau minnu bɛ na précisément i bɛ bateau minnu ye ka na n'a ye. 15,000 tonnes. 12,000 tonnes voire 20,000 tonnes mais hali ni na ni bateau ye bi mun bɛ taa 50,000 tonnes la. n'a nana kɛ b'u bolo a bɛ se ka jɔ yen nɔ. donc o y'a yira k'a fɔ ko bi. ka bɔ. capacité ka navire reçoit. ani ka caman reçoit ɲɔgɔn fɛ. o problème banna Mauritanie port la bi. filanan ye mun ye. naam. comme u tɛ CEDEAO kɔnɔ. an n'u tɛ wari kelen na. commission de transit kun ka gɛlɛn an n'u cɛ. an y'o point bɛɛ discuter k'u y'a bɛɛ ye ka to yen. solution kelen mun bɛ yen nɔ an n'u bɛnn'o kan. ka minɛn garanti ka bɔ port la ka se Diboli. ka se Bogi. ça me commence Mauritanie. a bɛ jɔ o garanti kɔrɔ. ka bɔ Mauritanie ka na Mali kɔnɔ. ka bɔ Nouakchott. ka bɔ Nouakchott. minɛn bɛ na su douane na. awɔ. très généralement douane mɔgɔw b'a fɔ ko d'accord ni jɔn bɛ minɛn in garanti. f'a ka bɔ an ka dugu kɔnɔ. f'a ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. mɔgɔ dɔw kan ka yɛlɛma jamana kɔnɔ. chambre commerce Mali. ani Mauritanie. u ye bɛnkan dɔ kɛ. k'olu bɛ kɛ garanti ye. minɛn bɛ bɔ Nouakchott port la. ka na fo Gogi. ka bɔ Gogi fana. ka se fo Bamako an b'o garanti. pour que fili ka kala minɛnw nana a kana jɔ. i y'a faamuya. n y'a faamu. Jinɛ port la. mètre 13 b'u bolo o fana profondeur la u b'a fɔ que 13 bɛ yen. bateau fana mana bonya cogo o cogo n'a nana. a bɛ se ka jɔ. a bɛ jigin. ka bɔ Guinée ka na Bamako yan nɔ. kilo 909 don. yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ montagne b'a la. u bɛ ka sira in dilan. pour que ka montagne ninnu dévier. n'o sira banna.
Conakry port kada Bamako avec kilo kɛmɛ seegin a cayalen a kilo kɛmɛ wolonwula a cayalen kilo kɛmɛ seegin. O yɛrɛ ka surun Abidjan ni Dakar ye o. Kosɛbɛ Dakar ye kilo 1000 ani 300 ni bɔra ni jɛma ye. Kilo 1000 ani 250 ni bɔra ni kita ye. Awɔ. Ni taara Abidjan bi san kilo 1000 ani 200. Mais ni taara yanfo kolonyaba ka taa Tengere la. Ka taa Bunjali ka taa San Pedro. O ye kilo 1000 ni 100 ani dɔɔni ye. Mais ni Gireta banna. A bɛ surunya ka tɛmɛ port ninnu bɛɛ kan. A bɛ surunya ka tɛmɛ port ninnu bɛɛ kan. A kuma la surunya. Awɔ. Abidjan port. Profondeur la. Ani Jakarta. Ani Lometa olu ka jala bɛɛ. Profondeur la o ka dun ka tɛmɛ port ninnu bɛɛ kan. Bi bila la Guinée. Ani fɛn ani Mauritanie. U ka port dilan ka ban parce que a kun bɛ chantier la mɛnna caman ta u fa bɛɛ ta banna ka ban yɛrɛ. An y'u ka port dɔ visiter kunun Nouakchott terminal dɔ visiter terminal conteneur. A bɛ se ka bateau jigin mun bɛ na ni conteneur 800 ye. Mun bɛ na ni conteneur 1000 ye. Oui, mais président donc sisan mina sugu bɛɛ bɛ se ka na nin port fila fɛ Conakry ani Nouakchott fɛ mina sugu bɛɛ. Mina sugu bɛɛ parce que mina ye carte fila ye. Awɔ. Mina dɔ bɛ kɛ conteneur kɔnɔ ka na. Mina dɔ bɛ kɛ vrac ka na. Awɔ. Vrac i n'a fɔ ko sukaro. Awɔ. Bɛ kɛ conteneur kɔnɔ malo ninnu. Engrais ninnu. Tulu ninnu. Kɔnɔ ninnu. Wa ninnu ko le produit de grande consommation la. Tout à fait. Olu caman bɛ yen nɔ. Olu tɛ kɛ conteneur kɔnɔ. Olu tɛ kɛ conteneur kɔnɔ donc olu bɛ na vrac la de. Bon port ninnu fila bɛɛ. Moyen b'u bolo bi ka nin produit sugu bɛɛ reçoit. Ka n'a ye nɔ. Gɛlɛya ye an taara furan ka ban pewu. Donc an b'a ɲini mɔgɔ fɛ. An bɛ kalo 2 ani dɔɔni na sukaro la. Minnu bɛ na ni sukaro ye. Minnu bɛ na ni tulu ye. Minnu bɛ na ni nɔnɔ ye. Minnu bɛ na ni malo ye. Awɔ. Minnu bɛ na ni engrais ye. Awɔ. A ka ca olu bɛ bateau kutu de sa. U ka orienter ka taa ninnu port fila bɛɛ la. N'a sera yen nɔ fana moyen bɛ ɲini. U ka na joona jamana kɔnɔ. Carburant kun tɛ bɔ Mauritanie ka na yan nɔ o paquet fana banna. Ko y'an fara kan. O fana na yen nɔ fana an bɛ carburant ta. Est-ce que donc vraiment ne fɛ. Maliyɛn k'u hakili sigi. Ni Ala sɔnna. Ka nin ko ninnu to sen na. Foyi tɛna manquer. Mali la yan. Inch'Allah. Tile fila in na sukaro kun ka gɛlɛn. Awɔ. O tɛ dépend embargo la. Tulu ka gɛlɛn. Awɔ. O tɛ dépend embargo la. Covid-19 2020. Usine minnu bɛ ninnu minɛn ninnu dilan. Ani minnu b'a sɛnɛ. Olu ka baara kun jɔra de. A kɛra ten. U y'a repris 2021 na. U ma caman kɛ. Jamana minnu ka bon. Jamana minnu na i n'a fɔ Chine. Brésil ninnu. Fɛn fɛn tun bɛ sugu la olu y'a bɛɛ san. Sugu sariya de n'a ka dɔgɔ. A bɛ gɛlɛya n'a ka ca a bɛ jigin. Awɔ. Mais a bɛ mun don sukaro kɔnɔ san kɔnɔ. 300 000 tonnes. 80 000 ou 100 000 bɛ dilan an fɛ yan nɔ. Usine fila bɛ Segu mara la u b'a fɔ ko Sokala ani M Sokala. Tout à fait. Olu bɛ fila bɛ mun kɛ 90 000 tonnes. Voire même 100 000 n'a cayara. Yan'an ka taa ministre des finances. Ale de bɛ ministre du commerce remplacer. Ale ye u wele ka na. K'a fɔ k'u ka sukaro jigin k'a bila 70 la. Pour que grossistes ka s'aw bolo. Revendeur i ka se ka sukaro kilo sɔrɔ 100 la 100. Bon n t'a fɔ o ye cadeau ye sa mais o ye baara mun ye. O ye effort ba de. CNT bɛ na grain coton di huiliers ninnu ma. U ka grain bisi ka tulu b'a kɔnɔ. An bɛ tulu mun don Mali la yan san kɔnɔ. 100 o 150 ou 60 bɛ dilan an fɛ yan nɔ o ye CNT ka coton ye. Alhamdulilayi grain coton sɔrɔla. Hali. Minnu na tulu min bisi fana tulu bɛ se ka jigin. Mɔgɔ bɛ bɔ ni tulu tɔ fana ye ka bɔ kɔfɛ ka na. O ye environnement di o fana na o jɛra a dura fana kɔ. Très bien, président welekan jumɛn b'i bolo k'a taara maliyɛnw ma ani jagokɛlaw ma walasa jamana ka suma welekan jumɛn b'i bolo? Welekan mun bɛ ne bolo ka taara maliyɛnw ma. K'a fɔ ko ye an ka kɛ ni hakili ye. Ayiwa. Kuma caman bɛ fɔ
Ango voilà. Ani Sénégalais malgré embargo be. Daba ube million blakana munta ala produit alimentaire mo fiye bi. Hal munta produit alimentaire. Ko mala. Uba blakana. La fara ko produit alimentaire tala. Fura tala. Taji tala. Ila bende. O gila bad bete. Dula be bi dunga fa ka sira soro polo. Kosobe. O kele. Fura nay muy. Commerçant. Ni wati. So wati te. Jamana da gele akono. Hali. Ma fo mo sika perdi. Mais soro wati te. Beni joro dulu. Awo. O kan wujija. Ka sereke. Ya famia. Aho. Surtout fait. Fuku mo ba ani seda o chebi. O ka dialogue privilégié. Aluka kuma. Ni ko ni hal tiete o ya kana tiete o tiete. Mais Samsung ka banka. Défi ba ngolo bi. Munye priorité de priorité o de sécurité ko yi. Pour que anganya sécurité ko la. Ni kuma kan dama do tumi bolo ka lase. Bachil. Vraiment be do ke ko alaka apunche nyuma ke hera jona. Ami. Jamana ma. Merci président. Pour un fo oboko barala avec sababu to do. Abo. Pour ni ka sera jense ka tayoro la. Nya ala sona. Donc alaka o me oka au pour me oka barala. Ya Rabbi. Merci beaucoup. Merci bien Youssouf Batil, chambre de commerce président Boadjabate. Ikado ubi délégation bado be aywa tamana. Mi nyo konakiri ani nginyi nga nakshoti wasa ikado jamana dombi lafia ani tan be kanya shama. Mamtu amsa kane e fafe to anga tezara premier mi. Obibe. Aha. Karamoro betungara. Nam. Ntara nana ndatikale yoretula. E kana siga. Ala tukobedi. Boadjabate ne be mbolo buwaka do mbi boni sebanye mi nu kama aujourd'hui. Boadjabate anga ta chageda mi nu kama INPS. INPS furoba chageda yi mi makama ana wuli ka joka bu kosobe. Boadjabate nga INPS sango san mi nye wuli ka jo kurai mi nye hakilina kurai o debi do berela mi mina ni chageda nyere sigile ya asidabara kono gome. Boadjabate ikadon INPS nganamu ani ngalo ni shwani o barika buyana ni jagada na kosobe kunungo ikaro ayele kungabo ngabi abine ka kemmekuyi waje wate semade kala ko nyema mi ngumbe ode madame Siribe Zaminatu Asise madame Siribe Zaminatu Sise ikadon ale kunye directrice générale waje wate aka wati la wulika do kera tamashin do yera waje wate mo kumini ka foko tabarkala INPC bilama abafe kan nobo waje wate nga shumma ko aba odugu majje unana o muso mbulo bo barala kana ni makura wore waje wate makura min nana waje wate aninga na mungana musuma kabo yoro ningele kosaina waje wate ka do sugu bulo do dira doma INPC la waje wate ikado bazemvere la do sugu bala ikado demsani njeni waje wate ka ke bana ka ke na politiki juna ngani ko takalaje INPC anyema bado de dedu waje wate usina ka sugu bulo takadamati million duru kalo waje wate oye million bi duru ye sebene kala ko ikado sa kono unano marché takadini ngamale ni ma waje wate kabale ni ndu nye jago kala su kono tinyedo abi bazemvere de ke nga uba fe ka ke na politiki sebene kala ko yen pesi nyama dobe o de dedu waje wate ikadon aywa mi nyen nono ye ani sukuro ni boisson yen pesi barakala o be min du kle kono o marché de tala kadama sabne kala ko sugu ngoni ndera ikado bela jile nagakoro vis-à-vis de Kinshasa waje wate manibi kamana gwana ngunu were nana wuli waje wate min ba jira ka fo yen pesi ikadon awashoni wolo ni kabako ko minu nganga dabla waje wate ikado nyama kura nani an abina fo do de faraluka ninga ko kuraya akui kado ni wuli ka joy ni alama jange yen pesu ko yere adakulu ndiye biso ngati sabula barakala diminimbe bojo bate ikado abo makura ni makoro olu de kelembe ku kangara nywa nasa mami minye madame le ministre madame Siribe Zaminatu Sise bojo bate ikado Zaminatu Sangare yo
ay wala jamanatu wala bate ka do ministry o nana me ka fo minye abo NPC re directeur i ka do korole million biduru ani nani kalo de asarai wala bate ka do dumulo warawo ani makama minum be i ka do ono tekelenyi jamana minye fandan jamana ina fo mali jeri so go ke wala bate ka do kura mi wana nana wala bate ka do yorobe i ka do abo o fana nano o sarakele di buluda ka million biduru ni nani kalo wajibate ni nywana fandan jamani ministry jamana tu sangare ma fole o ye minge o ye lettrike o to ko kle muga ani konondo kanyeshi min ni conseil d'administration INPC ma kafuyi aywa min ba ka yoro ina jango nyema minun be no ye directeur bay o kadanga agent comptable sarako minu saraminu bi duma o be min da kalo ikado o sarakacha o kacha foka tu jamana bi danga mina na fara ko nyemo mana unamaduna wale bate ka do koma fon bobe ona nyini ka doke opuma o robele jilina ayel letri anise mabura kurabo wale bate ka do saro ka nga di ka bla haka mina ani baro ka nga tata bulu mina nyemo ko kute emuna mabu na tugo donde nyama ko kute ministry makute wadi bate ikado directeur yarabse ka aywa ministry so tugo di sabani kala ko ikado directeur na ka danga wadi bate ikado bi war min da kalola hal ministry kuturu to soro ako opma mi doni na ko bi wuli ka do wara de ka ga buluda INPS ko no directeur kura min nana wadi bate ikado ko ma aywa Usmani Kulubali wadi bate ikado directeur kura mi ni oye Usmani Kulubali dunu ni bala fora annanina Usmani Kulubali ale de kala yen pesi directeur api bara indo ma kulu gelando a cesir ledo wajibate sebeni kala ko ngalo de fli koroni aflade ngalumba de fli koro ako NPC ngana mu anashwani bila kote wajibate ka sabo ke munye minye directeur kura sigili oni ma minu mbulo bi nyombulo ikado aywa minye korole fo bobe no lu ni directrice kora ngunga suru wajibate ikado gela de talebe ko kilinga na bele jire segere i chauffeur wo wajibate ikado aywa hali ci de ngwaza ikado wuli ka do ni juga taledo ka bele jire de segere sabla tasma bi dawla sabani kala ko directeur général kura Usmani Karimu Kulubali anaka danga ani agent comptable wajibate ikado ulubi warmi nda kalola sabani kala ko ikado ukoni dande to la o minye abo wuli ka do ni shara kura ye o de ka nga sigi ministry fesa ministry ba fa ko mingede o banedu wajibate ikado dongo do su blu kura dongo do ngana mukura dongo do ingi nyini nga ikado hakila kura min woni NPC ni wuli ka do mabuloda minye chamanje fanga moye wajibate ikado ati jade ni munye sabani anye mimbo aujourd'hui kono akabi bolla kana mako batu wora anta o laban e bolier ne ben tiga dongo kuralle ogon parce ba no ye e Fatoumata makone aleni minyi macham aleni ma Fatoumata mai kana mako batu wora ufla jarani ka sebe nyon fe ko angata caisse malienne de sécurité sociale no ye semesier kana mako batu wora minyi chedmando be Alassane Traoré Fatriba ko filimakeni sugandili la bada kana mako batu wora Fatriba ko anga jamana ngono ni doka bara ka tien do ka bara ka nyaye o kuma jamana kono cheba wulute banfio parce que ba ko ako sigitun keme kan makono minye caisse malienne de sécurité sociale ramo da batura wuli ga jomu kera watu temenu la bara do majena o kuma bara do taran numan fe parce que ba ko nyedo mbaliado o kuma ni matara ka bla fena ite fe mushiro abegele ya parce que ba ko ambe do mena ko be hakil no be kan nyogo soro kuna bani minye Alassane Traoré ramo da batura ale ko ni tara ninga ke nyema dangaye mami nyema bay directeur général ode Ishaka Koneye karamo da batura minye dangaye joro mumbale la barakolo bir mumbale bolo semesi konala karamo da batura afanga ka bunko sobe ako makanga blay mami akli jole me ko sobe mami kalambe mami be warko ale ni makorobo ka sobe fura ketugo do karamo da batura min ko ni yana bita ibay ka fo me joro mina ode ye e pension nyina bol yoro ba ko ni ya laje ayra bangira 1974 a bangira Sénégal jamana ko nala ako min ko ni aka duguma ko kalam bala jilen temenen ko fe min ko ni ina anga jamana ko nono boloda a wulla ka jo min au diplômé en 1993 ba ko doni o tito to foila min ko ni wuli ka jo ni ka foroba baroko damne awo en 2000 ramo da batngora adara min mesila ba ko adon kana damne bila sanwo sando de be faraka joroka wa sanwo sando de be faraka manjaka manja nti do wara ye
fɛn o fɛn n'o de kalifara la Alassane Traoré a b'o kɛ ka tɛnkun a dan na parce que b'a ko baara ye ɲɛdimi ye kɔnɔdimi tɛ min ye CMS kɔnɔna ye karamɔgɔ Dabatungura n'a dun ma k'a fɔ ko dɔw y'a tiɲɛ o tuma min ye ministre ye ka taa bila maa minnu bɛ ni bɛnɛ kɛ ɲɛmaa kura min bɛ n'o ye Saka Kone ye o tuma an ka maa kologirin wɛrɛ ɲini ka bila a kɛrɛfɛ yan ko baara taabolo bɛ se ka kɛ an bɛɛ lajɛlen sago ye o tuma o bolofa o de bɛnna Alassane Traoré ma Alassane Traoré ko cɛ duman don a muɲunen don a sabalilen don wa baara ka d'a ye a bɛ soli ka bɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛ wa bɛɛ lajɛlen bɛ taa so k'a to yen o de ka ɲi foroba baara sariya ye fɛn min ye a ko ni maa min ma baara k'a kɛcogo la o tuma i b'ale jɔlen sɔrɔ ɲɛ kunnafoni filanin an ye min bɔli Ogon kɔnɔ a ka bi bɔli don Wajibate ne bɛ n bolo bugɔ ka don min bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le nouveau réveil o don Wajibate k'a dɔn a ka sɛbɛnni kɛba min ye Adama Kulubali nin y'a ka fasiri ye Nostradamus ko Wajibate k'a dɔn ɲuman kɛli Wajibate i k'a dɔn o de bɛ hadamaden ŋunanfa Wajibate k'a dɔn ayiwa hadamadenya ye waati ye maaya yɛrɛ ye sanga ye nin npogotiginin ye degun sɔrɔ denmisɛnnin fitinin Wajibate k'a dɔn a jenina o kɛra sababu ye min ye sen fila bolo fila bɛɛ lajɛlen ka tigɛ fo ka taa boboya ayiwa ni ka tulogeren ɲa s'a ma a ti furakɛ a ti ɲɛ abada f'a ka taa jamanajanw na jamana ɲɛmaaso Wajibate k'a dɔn olu ye wuli ka jɔ kɛ ni ka dɛmɛda ayiwa min ye dennin ye k'a sɛgɛrɛ a n'a somɔw sɛbɛnnikɛla ko Wajibate k'a dɔn n'a danna jamana ɲɛmaaso ma o dɔ kɛra nka ni maa wɛrɛ dɔ kɛ ka fara ka Wajibate o den ɲɔgɔn dɛ min ye Yarawal station Wajibate u nana hinɛ minɛ ka jateminɛ kɛ miliyɔn 2 warijɛ k'o bɔ ayiwa ni k'o di ayiwa dennin n'a somɔw ma anw bɛ jamana dɛmɛ ayiwa nin ka kɛ dɛmɛ ye min ye bolomafara ye sɛbɛnnikɛla ko Wajibate k'a dɔn ko in kɔni diyara ayiwa jamana faamaw ye cogo min Ala ni kira de b'a dɔn Wajibate k'a dɔn Yarawal isansi feerebaw don taji ɲuman feerebaw don min ye mobili tulu feerebaw don Wajibate k'a dɔn denmisɛnnin ɲiniw olu bolo de bɛ ca la Wajibate k'a dɔn denmisɛnninya la Wajibate k'a dɔn wari bɛ n fɛ ka tila ka nin ɲɔgɔn na ɲumanya kɛ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa kuma in kɔni ma dogo minisiri da minisiri min n'ale bɛ kɛnɛya kunna sabula ko in ɲɛmaaya b'ale de bolo miliyɔn 2 don a bolo ko Yarawal ko ninnu y'u ka dɛmɛ ye Wajibate minisiri kɔni y'a jira k'a fɔ min ye ayiwa tɛnɛ ye a n'a samaw i k'a dɔn nin kɔni bɛna ɲɛ u ma kosɛbɛ wari in dira maa min fɛ o de ye Kaɲe Ture ale de ye Yarawal a directeur ye Wajibate k'a dɔn a kɔni y'a jira k'a fɔ Mali gouvernement ale ka cakɛda min ye ɲɛmaaso ye o bɛ gouvernement dɛmɛ madame le ministre de la santé Jaminatu Sangare Jaminatu kɔni ma i k'ale ɲɛjɛ la a ye dugawu don kɛ a ko sabula nin bɛ kɛ sababu ɲumanba ye ni jamana den sɛbɛ ani nafolotigi bɛɛ lajɛlen b'a kɛ nin kɛcogo in na Wajibate nin ɲɔgɔn tɛ nin de ka fusa Wajibate i k'a dɔn TikTok aujourd'hui le monde part en tir i k'a dɔn miliyɔn 4 Wajibate i b'o farote yen fɛ i b'o bɔ i ka mobili bɛ taa jira an ye dɔ k'o la dɔ kɛr'o la an fara woso la sa an far'o la an ye dɔ k'o la mobili ye nin bɛɛ karisa ka mobili ye i k'a dɔn i bɛ taa villa sobaw jira Wajibate k'a dɔn an kɔni bɛ mankan ni i nɔfɛ Ala a dɔw ka dugu la u ka du kɔnɔ hali ji min ta ɲuman wallahi hali ji ɲuman min ta hali sini misiw ni adamaden bɛ ji min a filɛ dɛ yanni ka n'o bɛɛ kɛ TikTok yɛrɛ jira aujourd'hui le monde part en crise ne ko n'i ye faso lajɛ a ka burusi kɔnɔna na n'i ye Ala n bɛ tɔgɔ fɔ kɛ dɛ sabali sidɔnnen don sabali burukɔnɔma nanen Bamakɔ miliyɔn 12 sɔrɔlen fɛ i tɛ dɔwɛrɛ mobili coxeur du coxeur yɛrɛ jira la TikTok tɛ le monde part en crise dɔ kɛr'o la sa e ma dɔn mɔgɔw ɲɛnina an mago bɛ lakika de la Yarawal ka misali an mago b'o de la Yarawal seenu na tun bɛ filɛ min ye camion 500 ye k'o bila jamanadenw ka bolo kan a y'o kɛ alors a y'o kɛ bɛɛ ɲɛna yan wari tɛ fɛ i tɛ waritigi ye i yɛrɛ jirandiya ni ko lankolon mais min yɛrɛ wayi le monde part en crise TikTok le monde part en crise dɔ kɛra waso la ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouveau réveil kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Dabatungura ne bɛ tigɛ don aujourd'hui fasiriba n'o ye Kasimu Sera badabada Kasimu a ko ɲumanya tɛ fɔ ka ban kana siga kɛlɛw tɛ ban an ka jamana in kɔnɔ Musa Traoré Bill karamɔgɔ Dabatungura k'a wulila Deliko fɛ tuguni Bangoni Bill commune 1 Bill Bamakɔ Bill ɲuman kɛbaa Bill tracteur tigi Bill Allah Bill Gates numéro 1 a filɛ dɛ nka fiɲɛ kelen de bɛ Bill la jumɛn o fɔ n ye n kɔrɔtɔlen don nin jɛni ye diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ nka n'a bɔra Amérique i sama kepini kelen t-shirt ni kelen walima safunɛ jini
o ye fiɲɛ jugumanba de bili tigɛ yɛlɛma karamɔgɔ de batungora fasiriba n'o ye Kasimu Tera badabada Kasimu a ko Biligɛtɔ a wulila ka jɔ tuguni karamɔgɔ de batungora kɛmɛ ka jɛrɛjɛkulu dɔ sigi n'o ye association de lutte contre la pauvreté fantanya bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ɲumankɛ o bɛ se ka caya a ko n'i ye Bili yɛrɛ ɲumankɛla don karamɔgɔ de batungora a kinibolo ka jan n'a numanbolo ye a ko tile tɛ bɔ ka bi abada ni Bili ma dɔ bɔ degun kɔnɔ fasiriba ko kabini Bili bɔra ka kalan na l'Amérique jamana na karamɔgɔ de batungora a y'i sigi k'i miiri a ko min ye foroba baara ye ale Bili ka baara tɛna bɛn n'o ye o kuma ka baara bɛna kɛ baɲumankɛ baaraw ye ni ka adamadenw bɔ degun kɔnɔ jamanaden kelen o kelen karamɔgɔ de batungora faso baara la i bɛ se ka min kɛ k'i kan k'u boloda ale Bili sigi k'i miiri Mali ye sɛgɛnbatɔ jamana ye karamɔgɔ de batungora min ye hakilina caman bɛ yen o tɛ maa caman na ale Bili ye dɔnniya min sɔrɔ l'Amérique a bɛ n'o waleya karamɔgɔ de batungora ni ka maninfin bɔ tɔɔrɔ kɔnɔna la a ko Bili y'a fɔ a y'a kɛ fasiriba ko min ye jɔkun laban tɛmɛnen na o kuma sigida Gale commune 1 Korofina Sud kɛrɛnkɛrɛnnen la karamɔgɔ de batungora min ye kɛnɛ salenba dɔ bɛ yen kɛnɛ mun bɛ n'a pɔtɔpɔtɔlen don dugudelamɔgɔw olu sago ye min ye kɛnɛ ka dilan k'a ɲa ni k'a kɛ fiɲɛ duman samayɔrɔ ye o kuma u y'u wakili ta ka da Bili tulo kan o kuma Bili nin ye anw ka sigida espace vert ye o kuma espace vert a tiɲɛna a kɛn bɛ ɲamanbɔnyɔrɔ ye an mago b'i ka dɛmɛ na a y'i sigi k'i miiri a ko n ye baara kɛ ka ban parce que b'a ko Bili taar'i jɔ ka yɔrɔ lajɛ joona joona a y'a ka cɛdenw bila ni ka taa baara boloda CFA wari miliyɔn 15 a y'a dilan ka d'u ma 15 millions de francs CFA commune 1 Korofina Sud a b'o kɛ fasiriba ko karamɔgɔ de batungora min ye ni espace vert in ye o kuma u y'a tɔgɔ da maa min na o ye Badiabugu ale dugutigi kɔrɔ n'o ye Masa Jatere ye a bɛ tiɲɛ so an bɛ don min na ko bi karamɔgɔ de batungora maa minnu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la Mamadu Farankali Keyita ale ye commune sigiba ye ministre kɔrɔ don ka taa bila min ye député ka taa bila maire la karamɔgɔ de batungora ani commune dugutigi caman bɛ yen u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la fasiriba ko min ye Bili kɔni u y'a fɔ ni k'a tanu ka duwawu k'a ye Bili e ye anw sen bɔ nɔgɔ la Bili e ye an ka sigida fiɲɛ samayɔrɔ nɔgɔya anw ye wa Bili e ye an ka sigida kɛnɛya jide Ala k'i sara karamɔgɔ de batungora Ala k'i sara n'i y'a digilen maa min na i ma ɲuman kɛ dɛ fasiriba ko Kasimu Tera a y'a yira k'a fɔ Bili yɛrɛ kuma dira ma a ko nisɔndiyabatɔ ma n'i ko k'a ka tasuma fifa n'a nunji ma fa ɲɛji b'a fa a tɛ kuma la ale kɔni baara fi dɔrɔn ka ɲuman kɛ nka kuma kɔni a bɛ yɛlɛmisɛnnin de kɛ a n'a ka yɛlɛmisɛnnin n'i ye ko fɔ fɛn fɛn fɔ awɔ a digira la wo a ma dig a tɛ dɔwɛrɛ foyi kɛ ni yɛlɛmisɛnnin tɛ a filɛ n'o yɛlɛmisɛnnin kelen de la o de ye cɛya ye hali n'a bɛ sunɔgɔ la a bɛ yɛlɛmisɛnnin na fasiriba ko karamɔgɔ de batungora Bili ye min kɔni fɔ ka d'a kan a ko nin ye aw de ta nin tɛ ne ta ye o kuma a ye laɲini kɛ nka ne bɛ se ka min kɛ n filɛ nin ye k'o de boloda hali bi ne ka dayɛlɛlen bɛ aw ye karamɔgɔ de batungora sini ma aw mago mana jɔ diɲɛ fɛn o fɛn na tuguni ni n bɛ se ka kɛ o kuma n b'a kɛ aw ye o kuma n bɛ min fɔ aw ye a y'a minɛ ka ɲɛ aw de ta don a dabɔra min kama a ka kɛ u ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ Kasimu Tera ale ka sɛbɛnni don Wajibate n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le pays Wajibate k'a dɔn jamana i k'a dɔn wulikajɔ ani san yɛlɛma a kɛlen bɛ ka sɛbɛn kura min boloda n'a bɛɛ lajɛlen ye angulaire ye Wajibate k'a dɔn a ye minisiri ɲininka min ye minisiri Yuba Ba ye Wajibate minisiri Yuba Ba i k'a dɔn ale de bilalen bɛ i k'a dɔn min ye ayiwa sɛnɛ baganmara ani ɲininka ayiwa mɔni Wajibate a ka wulikajɔ ni cɛsiri o don a nafuradama kana bila bila hakilina kura minnu dara fɛ ani wulikajɔ minnu bolodalen don Wajibate k'a dɔn y'a ɲininka min ye minisiri Yuba Ba ye Wajibate i k'a dɔn a nafuradama a ma mɛn nka n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan yɛlɛmaba de donna a wa baganko la Wajibate ani mɔniko la ka sababu kɛ a wa Yuba Ba a ka taasi ni miiri ni jateminɛ o don sabula min ye dɔ farali ye i k'a dɔn an ka baganw kan u minɛ ko ka ɲɛ Wajibate i k'a dɔn lakana yɛrɛ fana ka sabati Wajibate k'a dɔn o de bɛ kɛ sababu ye min kɔni b'a to bagan maralaw jɛgɛmɔnaw Wajibate ha ka ja i k'a dɔn u b'u bolo dayɔrɔ sɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ Wajibate i k'a dɔn baara min n'u b'a la i k'a dɔn kɛnyɛrɛye baara ka ca la nka a yiriwali Wajibate o fana tɛ taa fo gouvernement ka dɛmɛ kɔ a ye wulikajɔ ni hakilina minnu da ninnu na k'olu bɛɛ lajɛlen fɔ Wajibate janko bagan mara a tɛ taa abada degun kɔ degun misɛnnin minnu b'a la n'o ye baganw kɔlɔsili ye Wajibate walima o furakɛli Yuba Ba minisiri a ka wulikajɔ barika bonyana o kadira kɔnɔ Wajibate a ko min ye jateminɛw ye i k'a dɔn
kɔnɔ a bɔ bolo ka caya bɔ jabate bolo caya de bɛ kɛ sababu ye min kɔni b'a to nafa bi sɔrɔ bagan maralaw fɛ jamana yɛrɛ b'a nafa sɔrɔ sogo ni nɔnɔ bɔ jabate k'a dɔn ani jɛgɛ nafoloba de b'a la nka ni maa min t'a kɛcogo dɔn a don man di o tɛmɛnen kɔfɛ bɔ jabate a nana wulikajɔ kura minnu boloda min bonya lakana yɛrɛ kɔnɔ bɔ jabate o hakilinaw bɛɛ lajɛlen taara yubaba fɛ an bɛ don min na ko bi bɔ jabate k'a dɔn ministre chargé de l'élevage et de la pêche bɔ jabate i k'a dɔn a warida ka sunɔgɔ tɛ sabula min ye wulikajɔ ani ka bagaganberew minɛ ka jɔ minɛ a yɛrɛ n'a ti ɲini ka don baji kɔnɔ bɔ jabate k'a dɔn cɛsiri daa wuli i ti maa ka kodɔn bɔ jabate n'a ma jɛ i ni maa dun ti jɛ f'i ka taama ka taa a sigida la a ko i k'a dɔn ministre ka yaala bɔ jabate saa kalo 12 a ye jateminɛ de kɛ k'a ye k'a fɔ min ye CEDEAO jamana in kɔnɔ bɔ jabate k'a dɔn se min bɛ Mali ye nka i k'a dɔn a baara cogo a n'a fɛɛrɛw n'a dabaliw olu ma awa don bɛrɛla kosɛbɛ o de la cɛkɛda minnu sigira ani dɛmɛdɔn minnu sigira bɔ jabate k'a dɔn yɛlɛma kura k'olu ta k'u lajɛ i n'a fɔ PDA bɔ jabate o n'a ɲɔgɔnna fɛn o fɛn bɛ yen programme minnu sigilen don baganko ani jɛgɛko kunna yubaba a taamana bɔ jabate ni k'a bɛɛ lajɛlen kuraya nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ jamana a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ bɛ tuma ne bɛ n tigɛ don ko kura le o gɔn parce que n'o ye Amidu Togo dɔnkɔnɔkɛ a ko Mamadu Hashim Kumare karamɔgɔ dɔ bɛ tuma e sigi min ye Azam SA ye a taara ni k'a kɛ ɲɛmaa ye ministre kɔrɔ ministre kɔrɔ de o kɛra ayiwa parce que ko karamɔgɔ dɔ bɛ tuma Filimakɛ Nakoye maa min ye nin baara kɛ Madame Dambele Maduna Sisoko karamɔgɔ dɔ bɛ tuma ale de ye ministre an bɛ don min na ko bi min ɲɛsinnen bɛ an ka transport ma parce ko a y'a lajɛ joona joona min ye Azam SA ye karamɔgɔ dɔ bɛ tuma u bɛ tɔɔrɔ kɔnɔna la jɔnni de kan k'u bɔ nin tɔɔrɔ jugu kɔnɔna la a y'i sigi k'i miiri ka malidenw lajɛ hakilina taara ka maa min sɛgɛrɛ maa min bɛ se k'a bɔ tɔɔrɔ jugu kɔnɔna la o de kɛra Mamadu Hashim Kumare parce que ko karamɔgɔ de b'a tuma jɛrɛjɛkulu min bɛ n'ale de kɔni bɛ Azam na balo n'o ye conseil d'administration ye karamɔgɔ de b'a tuma gɛlɛya belebeleba tun b'a a yɔrɔ a ko n'i y'a lajɛ baara kɛcogo man ɲi maa min bɛ yen karamɔgɔ de b'a tuma i b'a ye k'a fɔ jiginna caman sɔrɔ la baara yɔrɔ yɛrɛ mangɛnɛ min ye baara yɔrɔ ye a tɛ ka kɛ ka se jamana ka hakilinaw la o tuma an k'a lajɛ joona joona yan'an bɛ fɔ an jigi kɔ jɔn de bɛna Azam ɲɛji cɛ jɔn de bɛna jamana wuli k'a jɔ a sen kan ni ka Mali tɛmɛ jamana tɔw la bolo taara ka Mamadu Hashim Kumare sɛgɛrɛ parce que ko a ko n'i y'a lajɛ Filimakɛ nin ko in na ko sabu maa ta ka bila fɛn kunna karamɔgɔ de b'a tuma ani min ka kan a ko o ye l'homme à la place qu'il faut ye a ko n'i ye kow taabolo lajɛ Mamadu Hashim Kumare a ye ministeriya kɛ min ye Ibrahim Boubacar Keita ale tile la san 2014 i bɛ ka nale a ko nin cɛ in n'o ye nin kadiriba in ye o tuma ne b'a lajɛ joona joona ni ka don ka gouvernement la o tuma bolo taara k'a sɛgɛrɛ a ko i bɛ ka ma fili o don Ala ma hinɛ la parce que ko a ko n'i ye Mamadu Hashim Kumare lajɛ ingénieur de l'aviation civile o de diplôme b'a bolo parce que ko karamɔgɔ dɔ b'a tuma a y'o ta Sénégal jamana kɔnɔ san 1970 ni ka taa kun tɔ cɛ France jamana kɔnɔna la a ko a nalen Mali kɔnɔ a ye wulikajɔ caman kɛ min ye compagnie aérienne n'o ye Air Mali ye karamɔgɔ dɔ b'a tuma a ye baara kɛ ye i b'a ye k'a fɔ ni ka Air Mali k'a kɛ malidenw sago ye a ko min ye Air Mali tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔ dɔ b'a tuma a ye wulikajɔ kɛ ni ka taa Nations Unies na farafinna ka bolo kan min ye pankuruko ɲɛnabɔli a taara ni ka bila jɔyɔrɔ la parce que ko min ye consultant international do diɲɛ bɛɛ lajɛlen mako b'a la u b'a wele ka pankuruko kibaruya la consultant international Mali farafinna nasarala diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen parce que ko karamɔgɔ dɔ b'a tuma a b'o sigi kɔnɔna la min kɔni an ka jamana n'a dun k'a fɔ ko Azam SA o tuma gɛlɛya bɛ yen na yanni a ka taa nɔgɔya ta ka jamana tɔw sɛgɛrɛ o tuma Mali yɛrɛ mako b'a la sabu maliden do min ye Madame Dambele ale wele bila mo joona joona a ko min ye nin conseil d'administration n'o ye PCA ɲɛmaa ye karamɔgɔ dɔ b'a tuma jɔyɔrɔ min b'a bolo o tuma o de ye ka se ka administrateur fara ɲɔgɔn kan o de ye ka Azam baarakɛlaw fara ɲɔgɔn kan Azam ka kunkilenna a ka taga bolo nafolo kan ka ɲini sira minnu fɛ juru minnu bɛ yen karamɔgɔ dɔ b'a tuma ko ni o tuma tile fila in na i b'a ye k'a fɔ ko kibaruya duman min bɛ Azam kɔnɔna la sisan yarabi a ko maa min bɛ yen karamɔgɔ dɔ b'a tuma k'a tɛna bɔ malidenw jigi kɔrɔ sabu k'a bɛ kɛnɛ kan a bɛ kɛnɛ min dɔn ka kɔrɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le Ogon kɔnɔ Amidu Togo ale ka sɛbɛnni don Wajibate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u kama la lettre du Mali jamanadenw ka bataki wajibate k'a dɔn cakɛda min n'a cɛɲɛ cogo ka
man bi n'a wuli ka jɔ ani kokura bolo dalen don o de ANADEB wajibate o dɔnniya a n'o kunnafoni sɔrɔla i k'a dɔn u ka ɲɔgɔn ye 16 na u ko min ma session ordinaire conseil d'administration ANADEB agence nationale de développement des biocarburants wajibate o ye mun ye alamisa tɛmɛnen wajibate i k'a dɔn fɛn minnu b'an fɛ yan ni sɛnɛfɛnw don walima n k'i ɲininka n'a bɛ balo ayiwa n'a bɛ bɔ dugukolo la olu bayɛlɛmani wajibate i k'a dɔn k'o kɛ yeelen ye yeelen minnu bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ mobili yɛrɛ boli ni a bɛ se ka bila pétrole walima essence nɔ na wajibate i k'a dɔn cɛkɛda don a tɛ taa wuli ka jɔ kɔ a tɛ taa sɛgɛsɛgɛli kɔ sɛbɛnnikɛla ko wajibate i k'a dɔn kɛnɛ in kan min ye directeur général ye a ye foli ani tandi kɛ wajibate ni ka ɲɛsin ayiwa min ye gisima o min kɛra PCA ye a y'o fɔ k'o waleɲuman dɔn baara minnu bolodalen don ani kokura minnu dara min ye wuli ka jɔw ye ani jateminɛw wajibate i k'a dɔn Abdulaye Kaya a y'olu ɲɛfɔ a y'a jira k'a fɔ ANADEB wajibate u ka baara ye min ye wajibate k'a dɔn a bɛ bioénergie i n'a fɔ i da bɔra k'a fɔ cogo min bagani o n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ se ka bayɛlɛma wajibate ayiwa min bɛ kɛ nafaba ye i k'a dɔn a bɛ essence jɔyɔrɔ fa walima gasoil a b'o jɔyɔrɔ fa wajibate baaraw daminɛ a ko tuma min ale bɛna yɛlɛma kura de kun kan ka don baarakɛlaw fari fagalen don wajibate k'a dɔn cɛkɛda yɛrɛ wuli ka jɔ kun tɛ yen sabula hakilina de kun tɛ yen hakilina kura de kun kan ka na min bɛ se ka kɛ sababu ye baarakɛlaw k'a dɔn k'a fɔ kosɛbɛ daminɛ a ko n'i ye baara ta k'a lajɛ wajibate wuli ka jɔ ani jateminɛ Mali fanda 4 bɛɛ lajɛlen na olu bɛɛ senna jaabi minnu sɔrɔl'o la o bɛ maa nisɔndiya kosɛbɛ ANADEB ka wuli ka jɔ wajibate a kɛra sababu ye bolodi ɲɔgɔn ma wajibate min bɛ se k'a to i k'a dɔn fɛn minnu kofɔlen bɛ olu bɛ se ka sɔrɔ cogo min a ko a kɛra sababu ye cakɛda so kura ka sɔrɔ u fɛ minisiriso min n'ale ni turulen don la wajibate olu ye wuli ka jɔ ba de kɛ a ko a bɛ wuli ka jɔ bolo kan min ye ayiwa kuran manani wajibate i k'a dɔn wuli ka jɔ u ko min ma zaye min ye wara majana wajibate k'a dɔn hakilina minnu dara ka yen sɛgɛrɛ wajibate o ye ɲɛdimi fura de ye kɔdimi fura tɛ a ko sabula o yelen don n'o y'i bɔ a la wajibate k'a dɔn ba ɲumankɛ caman nana farafinna babolo in kan min kɔni bɛ se k'a to ANADEB a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri o bɛ fara ɲɔgɔn kan min ye dɛmɛbaw ye o ye n k'i ɲininka i n'a fɔ ONIFEM min ye AMS ani UNCDF ani ambassade du Brésil wajibate ninnu bɛɛ lajɛlen bolo di ɲɔgɔn ma kɛ a ko an bɛ donni min na ko bi wajibate min ye Kaya ye a y'a jira k'a fɔ min ye hakilina kuraw ye olu talen don o hakilina kura minnu dalen don wajibate o bɛna kɛ sababu ye min kɔni b'a to Mali yɛrɛ bɛ lafiya kosɛbɛ sabula o k'o sɛgɛsɛgɛra k'o ɲɛdɔn wa a dɔw yɛrɛ bɛna waleya a ti mɛn o de la wajibate k'a dɔn o kuma wulikajɔ ni jateminɛ kan ka kɛ min bɛ se k'a to ayiwa jamana in yɛrɛ bɛ bɔ nɔgɔ la a ko jamana bɔli nɔgɔ la wajibate k'a dɔn taamuyɔn don sabula n'i y'a mɛn énergie o ye yeelen de ye yeelen a bɛ kɛ sababu ɲuman caman de ye baara foyi tɛ ka kɛ yeelen yɛrɛ de kɔ wajibate a k'olu n'u donnen don la o kuma Mali dun se min bɛ Mali ye nin ko in na wajibate i k'a dɔn jɛnsɛgɛnna ni jamana bɛɛ i k'a dɔn a ka dɔgɔ kosɛbɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ wajibate i b'a ye k'a fɔ hakilina minnu jateminɛlen bɛ miliyari 18 ani miliyɔn 500 n'a kunkan fɛ wajibate k'a dɔn ANADEB san tɛmɛnen in na o wulikajɔ ni jateminɛ a y'o de kɛ min bɛ se k'a to baara minnu n'u b'a fɛ k'o kɛ o ka dafa ANADEB kɔni bilama a kɛ bɛ yeelen ye yeelen min n'a sanga ka bon kosɛbɛ ala ni directeur kura nani Abdulaye Kaya nin kun ye sɛbɛn ɲini an ye min zalo k'a bɔ lettre du Mali kɔnɔ jamanadenw ka bataki karamɔgɔ de b'a tuwara n'i ye nɛgɛ ta gɔngɔla n'i y'a bila gɔngɔla ti foyi fɔ ni nɛgɛ ka tɛ kana siga an bɛ bi ta bila yan wajibate waati dafara min kɔni ye bita ye an b'a bila yan pepewu wajibate k'a dɔn sɔɔni min ye farikoloɲɛkɛlaw ye olu bɛ n'u sɔɔni da farikoloɲɛjɛ kan burapele n'i ma fili sini Mali tɛ jouer de Mali bɛ jouer kosɛbɛ ne ko k'a sɔrɔ an ma jouer est-ce que an qualifié don fɔlɔ an qualifié don 8e de finale la Bura est-ce qu'on est déjà qualifié an bɛ qualifié ala k'a kɛ wajibate bita kɔni an b'a bila yan gangala min ye ayiwa Mamutu Zuruni ye ale bolo tun bɛ nɛgɛw la wajibate surɔfanatigiw ma don su in na sɛgi bɛ kɛ nin gafe kelen ka nɛgɛ ɲɛ 20 ni ala sɔnna a ma sini sɔgɔma an b'i ye kɛnɛ kan nka sɛbɛn di bɔ sini
k'a fɔ lamɛnbɔ sini jomele don 20 janvier sɛbɛnfura voilà o tuma min ye kunnafoni gafe a tɛ kɛ sini ka sababu kɛ baarakɛla min ye sɛbɛnfura tigiw ye olu ti bɔ sini u ka lafiya bɔ sini ye o tuma ni Ala sɔnna jumadon an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan sɛbɛnfura bɛ bɔ k'olu lakali Mahamudu Zuruni Buwa Jabate Daba Tunkara wa salam.